bora Angola kana ke sonnani de do ko akufo kelen ko folo munye ko uluka almami ni uka misiri kuno ya na ye mugo la salli fajiri abe siga nola almami ko fe mugo be na de kafo do be nyongiri kafo do wishigi do jole mbafo ube dua unyina fi abe dua uke jamae ko aboke fajiri juma donya fana aboke ko be chogodi yenyi nin kali folo ambe mi fonni yoro la doni ke bawo ko ni donna misiri kono ibe se kaye mugo munu soro misiri kono ube ni ka misiri fole ke mugo munu bi kerefe ibu fo ka tege di nyogona ka nyogon fo bashita la kele fulana ni edena misiri la e ya soro mugo be sallila ini mugo mase ka nyogon fo ni salli bana ayaka ajikaru ke jikiru nunum bane ini sani kado salila ini mugo mi ma nyogon fo ki tege dama ko fo ko tigi fo jikiru nunum bane ko fe bashite nim fanala aka nyogon fo nim fanala don ko bashite nina ube ni ewa salli bana be yaka jikiru ke aka salli bana ka boto misiri la aka fo alaka mina nyemu na nyogona bashito ulula uko jumanye bidaya shisa togo ya fula togo ya folo ini mugo ye nyogo fo ka korosana kado salli kono salamu kera hari jikiru make salamu kera doro min bi kine la ini bolo dama nin bi numa la ini bolo dama kan ninke la day farda ko fe ni bidiya de salamu bilala doro hari ajikaru nunun take min bi ekine la ibi bolo dama min bi numa la ibi bolo dama kasoro sana kado salli la ini nyogo fo ka koro kan ninke kella da bidiya do kele fulana almami ka kella da ye ni eye salamu bila almami ko fe mo ka wuli kana efo ko be duwa ku yenni chogola ni fana tunte ciden kala da kono ni fana te ciden ka sunna kono don ko yemmi sabati ni ciden ni salamu bila ka bo sallila waqatu dula abe yelema ka kini kere yira jamala kan numan kere be koronyo falla tubula fanfelala waqatu dola be yelema ni numaye abe numan kere yira jamala min yekini yanfa obe qibla fanfelala waqatu dola ni kuma ba bolo aba nyesi jamama ko kuma info salamu kofe waqatu dola fana ni kuma ta bolo ni haju ba bolo na ye salamu bila abe wuli ni haju ba bolo abe wuli katana kiniye ube abe wuli katana numaye kabo misiri kono doni kano ye min sabati ciden kala halala woye nununde me ka foni salamu bilala de almami ko fe mo ka wuli ka kella day juma ube ewa fajiri u kana efo ko be do ko ye duwa ko ye o te sunna kono idon to ni mo min ko ni mami idon to misira ni mi ma nyogonye ama nyogon fo ni e salamu bilala e ka jikiru banna I wuli la I boto misira la ni na tigi ye nyogon fo bashi tola ne kafo e ka sigi ka kella day o kana efo ko be do nyine efo be do ku ye le sirito la ciden ka tabolo la sallallahu alaihi wasallam ni nyo foloy ko kanyin kalifulana ni nye denkundi o ba ke misela uni tamaru ni bombo bena ani woro ubu tila mugoni nyogonche almamu yere be duawu do fo o ko fa ba fo ka do fo nyogon fe o ko fa almamu be duawu fo jama ba fo amina ko be chogodi lejina daima li boslimi wal iftai unyin karan ni na doni tuba unyin karan ni na denkundi misirila o ko misiri ni yoro to be kelege ibe se ki to den to go wele ka so ko no chogomi o be se ki den to go fo yoro to la chogomi misiri fo ne be se ki ka den to ko fo den to be se ka fo misiri la mo ka do kiye ni ninye ka kutuba kere almami ka jamaka sige almami ka kutuba kere fo ko denkundi aka kutuba kere len kalala ube almami ka do fo jama to ba fo amina ko denkundi no o ye bidiya lesri so la dinala ni mo mi misidi muso jigina
abese ka fo misiri la ere bese ka fo salli wala bese ka fo almami bese ka fo karasaka mogo were bese ka fo karasaka muso jiginani ninye atogo ninye jama be duwawu kiye mais k'a fɔ duwawu kɛrɛkɛlen no ya damana kutuba de bɛ ou bien alimami de bɛ duwawu kɛ jama b'a fɔ min o ye bidiya ye lesiri tɔ la hari ka den tɔgɔ yɛrɛ fɔ misiri kɔnɔ y'a delila kɛ mun ye ko ciden tuma min mariyatul kutubi ciden ka jɔnmuso min tun b'a bolo o jiginna ni denkɛ ye sufɛla la ciden y'a tɔgɔ da fa ibrahima a taalen misiri la a ko n ka muso jiginna ni denkɛ n y'a tɔgɔ da n fa ibrahima la donc nin de kosɔn a bɛ daga i k'i den tɔgɔ ka fɔ misiri kɔnɔ mɔgɔ ka duwawu kɛ mais kutuba t'a la de damana kutuba t'a la alimami ka jama ka sigi ko alimamu bɛ duwawu kɛ u bɛ amina fɔ o t'a la woro minnu bɛ na tamaro minnu bɛ na ko a b'o tila o tɛ sunna kɔnɔ n ko madina ka balo tun ye tamaro de ye mais don de la k'a mɛ ciden misiri la ko karasa masina ka muso ko a jiginna a taara denkundi kɛ misiri ni sawu kelen tamaro taara ou bien ni kopuɲɛ kelen de tamaro taara an y'a tila ɲɔgɔn cɛ o bɛ ye wa k'a sɔrɔ olu ka balo tun ye tamaro de donc ninnu tɛ ciden ka sunna kɔnɔ tɔgɔ bɛ fɔ misiri kɔnɔ dɔrɔn jama bɛ duwawu kɛ damana kutuba t'a la alimami ka duwawu fɔ jama ko amina ou bien worow ni tamarow ni mantow ka tila lesiri t'olu la diinɛ la ko yala futuru ni safo a bɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan ko san y'a fi wa san mana san fi bɛɛ futuru ni safo bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan wa dɔɔnikɛlaw ko jamu tɛ se ka kɛ sanfi kama jamu bɛ kɛ de ni darura nana a bɛ dugu ma darura in bɛɛ jamu bɛ kɛ o de kama mais darura mana fɔlɔ ko san y'a fi dɔɔnikɛlaw ko jamu tɛ kɛ a kama o ko n'a ye jamu kɛ sanfin kama a ye safo fara futuri kan ko san y'a fi ni o san in mana tuguni ko a kan ka sagi safo la n'a wagati dɔnna parce que a ye safo sali a wagati ma se lizina da'ima u ye ni ɲininkali jaabi nin cogo la Ibn Sami rahimahullah a ɲininkara min na ye ni ɲininkali jaabi nin cogo la liqaw al-bab al-maftur u y'a ɲininka nin na ko mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye jamu kɛ sanfi de kama ni san ma kɛ nabaga ye a ye sage safo sali kan parce que a ye safo sali a ka wagati ma don ka sɔrɔ darura mana donc ka kuma surunya jamu tɛ daga sanfi kama ni san ye dali damina de darura bɛɛ sanji bɛ mɔgɔ ɲigi jamu bɛ se ka kɛ o la mais k'a fɔ sanji cogo b'a la ou bien sanji y'a fɛ jamu tɛ se ka kɛ a kama dɔnnibagaw y'o fatawa de kɛ waaleykum salaam ni ye min ɲininka ko mɔgɔ minnu asida b'u sɔrɔ u bolo bɛ se ka kari bolo yɔrɔ ji tɛ se ka a sɔrɔ mais ni a tigi bɛ saliji ta sufe tɔ minnu ni saliji ji bɛ se ka kɛ olu la a bɛ saliji ta olu la ka tayamamu kɛ bolo in ye wa dɔnnibagaw kɔ ni hadamaden ka saliji sufe dɔ bananen don lahala damadɔ de b'a la lahala fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ min bananen don makisuf yɔrɔ bandi t'a ka foyi t'a kan a bɛ se ka kɔ i b'a kɔ i bɛ yɔrɔ in kɔ ou bien n'a bɛ se ka salo de i b'a salo nin ye fɔlɔ ye filanan n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ min karilen don yɔrɔ min jogilen don a tɛ kɛnɛma bandi dɔ de melekelen b'a la ni saloli min b'a la kole de don bandi de don ni saloli bɛ se ka kɛ o kan i bɛ saloli k'a kan i bɛ saloli k'a kan bon n'a y'a sɔrɔ saloli tɛ se ka kan yɔrɔ min don bandi b'a la magali bɛ tɛ se ka k'a la fewu sunfe minnu bɛ se ka kɔ i bɛ olu kɔ ale an y'a dɔn sisan a tɛ se ka kɔ a lankolon tɛ se ka kɔ ni fɛn b'a kan a tɛ se ka salo ni a kɛra o cogo la sisan sunfe tɔw saliji bɛ se ka ta min na i bɛ saliji ta olu la ni yɔrɔ min ni ji tɛ se ka maga a la pewu i bɛ tayamamu kɛ o yɔrɔ ye i bɛ tayamamu kɛ o yɔrɔ ye i y'a dɔn n'a bɛ se ka saloli bɛ se ka bila
akoli nola o ka famu n'a bɛ se ka salo a bɛ sa n'a bɛ se ka ko i b'a ko n'a tɛ se ka ko i b'a salo n'a tɛ se ka salo fo a lankolo bɛ fɛn dɔ d'a kan k'a salo ni o bɛ si tɛ se ka kɛ maga de tɛ se ka kɛ ale la yɛrɛ pewu saliji sufe tɔ ninnu ni saliji bɛ se ka ta o la i bɛ saliji ta o la donc i bɛ tayamamu kɛ ale sufe min ni magali tɛ se ka k'a la tɛ se ka ko a tɛ se ka salo i bɛ tayamamu k'o yɔrɔ ye i bɛ sali mais tant que n'a bɛ sa dɔw b'a fɔ ko i ka salo i ka sagi ka tayamamu kɛ sufe kɛlɛ bato fula tɛ fara ɲɔgɔn ka sufe kɛlɛ na ko i ka salo ka sagi ka tayamamu k'o tɛ kɛ dɛ ni tayamamu bɛ k'a ye o b'a sɔrɔ magali de tɛ se ka k'a la pewu a tɛ se ka ko a tɛ se ka salo donc sufe tɔw bɛ olu kɔ ale yɔrɔnin i bɛ tayamamu kan i bɛ sali ko an ye tayamamu mun kɛ a bɛ kɛ cogo di a tayammum wa tayammum lil wajhi wal kafayn tayamamu bɛ kɛ ɲɛda fila ani tɛgɛ fara fila i y'a dɔn an tun bɛ fiqhu kalan n'u bɛ tayamamu ko u b'a fɔ ko tayamamu ka gɛlɛn dɛ ko gosili fɔlɔ i bɛ ɲɛda salo ne gosili filanan i bɛ tɛgɛ kɛtɛ k'a kɛtɛ ka naati k'a kɛtɛ ni suraka ninnu nana u b'u tayamamu cogo minnu kɛ an b'a fɔ k'olu tɛ se tayamamu cogo la k'a sɔrɔ olu de tun bɛ sababa kan an de tun bɛ ka taa u la tayamamu tɛgɛ kala tɛ tayamamu la min ye ahmad bin hanbali a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye tɛgɛ kala dɔ tayamamu la k'u y'o dɔɔni ta yɛrɛ de bolo i m'a ta ciden bolo i m'a ta sebaw bolo bolo kala tɛ tayamamu la kuramana ma kala hadisa ma kala hadisa tuma min imamuna Bukhari tun bɛ bonda dila tayamamu la ko babu tayammum lil wajhi wal kafayn a ko mun ye bonda ye tayamamu bɛ kɛ ɲɛda dɔrɔn de la ani tɛgɛ fara fila a ye Ammar ibn Yasir ani Abi Jahmi a y'u ka hadisa nati Ammar ko ale ni Umaru taara taama yɔrɔ de la ko janaba ya olu sɔrɔ ko ni ala ko kuranna kɔnɔ n'a ma ji sɔrɔ a ye min ye sɛnɛma a y'o ɲini ko a y'a sɔrɔ ale mu o perepere-latigɛ dɔn ko ale kulunkulula k'a yɛrɛ kulunkulu bɔgɔ de la janabatɔ parce que ale ɲana ni janaba b'i la ji bɛɛ kan k'i farikolo sɔrɔ cogo min ni ji t'i bolo i bɛ kulunkulu cɛncɛn fana la k'i farikolo bɛɛ sɔrɔ cogo de la ko ale kulunkulula cɛncɛn la komi fali b'a kɛ cogo min ko a nana a y'o ɲɛfɔ ciden ɲɛ ko ciden ko ayi a tun bi wasa ko ciden ya tɛgɛ fila kɛ tɛ a tun bi wasa i k'i tɛgɛ fila kɛ ka dugukolo gosi tɛ i k'i ɲɛda salo tɛ i k'i tɛgɛ fara fila salo tɛ nin tun bi wasa Abi Jahmi ka hadisa min da nana Bukhari Ammar ibn Yasir ka hadisa ciden ya tayamamu cogo min fɔ nin de nana ala bon n'an taara kuranna fana la tuma min kuranna tun bɛ saliji fɔ a ko wa aydikum ila al-marafiq faghsilu wujuhakum wa aydikum ila al-marafiq saliji yɔrɔ a ko a y'a ɲɛdaw kɔ a n'a a tɛgɛw ka taa nɔngɔn na mais tayammamu yɔrɔ fatayammamu sayidan tayyiban minhu famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu a ma tɛgɛ kara fara kan wa aydikum minhu saliji yɔrɔ a ko ila al-marafiqin mais tayammamu yɔrɔ a ko wa aydikum minhu a ka a bolo saloni bɔgɔw ɲɛ cɛncɛn sɛnɛma ɲɛ bon dɔɔnikɛlaw ko kuranna kɔnɔ ko ni bolo fila fɔra itilaka qayyaduma kala kamrafaqini fo doni ke ba be bolo tege fara fula de do wasariqu wasariqatu faqtu aydiyahuma don ce mana musomayu fula bolo tege doni ke ba be bolo jom bolo be tege mi ha tege fara inde be tege donc wayde ni itilaka nana qur'ana la ni chogola doro tege fara fula inde do nongon tala tege kala tala donc sabatira qur'ana kono hadisaw kono ni ye tege kala ateta ya mamu kono tayammamu yere dorobe dugu kono gosile fula tala hadisan min ni risalatihu bata ko hadisa bata kata da Abdullah ibn Umar ma ko cide ko tayammamu gosili folo ibo kinye dala gosili fulana ibo ki tege farala kata nongona hadisa sahalente amasaha donc tayammamu konu yede tege ewa gosili kelen de sabatira gosili kelen na ya soro nyama ndolola itegela iba finye ubu konko nyogona do kabo chencela do kabo nyama na pura kana do nyala
donc ibe nya fula salo na ite ibi tege fula salo na ite gosili kele tayammamu yode ko do ko ni tayammamu ke nafila kama farda te sallina kuma sahalente doni ko tayammamu bilala salliji nodela al badalu la hukmu mubaddil min bilala min nola abilala min nola o kiri de babolo ni salliji tay be saka fiwu fenke tanki desira jila ni tayammamu ke tayammamu fana be sako ke ni salliji tan nafila kama be saka farda sallina chogo mi de ni salliji e wa tayammamu fana ke nafila kama ni farda ya sorila fo munu be tayammamu ciya o fo masoro ibe farda sallina ibe salliji ke ka farda ni farda sallini salliji keleye ni farda wure nana ko salliji sorila ni be farda fula sallini salliji keleye chogo mi de farda fula be salli tayammamu kele o chogo la ni jima soro tayammamu ciya fe mana farda fula be sallini salliji keleye chogo mi farda fula be sallini tayammamu ye chogo la ni wa salliji tan nafila de kama farda be sallina chogo mi ni tayammamu fana ke nafila de kama farda be sallina o chogo la wodi ya to fiqhu munum bambolo anko fiqhu kanya kala ni kala me fiqhu kalan kanya karamola min ni kataw munum bala na be se ku sage kata qur'ana ni sunnama fiqhu kanka kala o chogo de la iman ka fiqhu kala mogola katemeto ikanka fiqhu la kala mogola re min yi sababa ya kono o be ke sababa e min te sababa ya kono be yira mogola ahmad ibn hanbal kama jahabi mogo ye maliki ma kama majahi mogo dani yoro de la safa kama jahabi mogo fule ahmad ibn hanbal kama jahabi mogo fule mogo soro la ulu bolo ubu ka fiqhu kitabu ubu lakala ku sarahu ku sagi kata qur'ana ni hadisa bil adilla ni sehelendo majhabu la bafu ni sahara ni masaha majhabu la bafu ni be majhabu la min sahalente ni de sahalendo jadi المستغنى اختصار المغنى رسالة بمالك كان كو بولو تشوغمي او كتابو فنا بي احمد كما جابي مغو بولو تشوغو كلندلا تا سره لاجي احمد بن حنبل كما جابي تيغو بولو محمد متارس يا سره محمد بن فارس اسيمينو او كسره كاني كوسوبه akaka kalanden kelen kele bo ni be seki yere bo arabu kanna sharhu limu mutala jadi mustaghna jidu tani duru dedo ni ya kala firu ko ni bondala hari jamia la ni kalande umbe bo uban musuga do takadima tanken na famin bala wode be ko marajaw ni ba fuka usdo wa bunu sunu ka kuma chama na katere jihu chama nyini ta o kitabuta sharhu limu mutala jadi mustaghna jidu tani duru donc wonu sage ni ahmad ibn hanbal kam jabi fiqhu nunu yusagi kata delila dema delabe min naka sabati obe sabati majhabi delate min majhabi kono awa uba foko ni sahalente majhabi ni fode men ni sahalete ninde do donc malik majhabi mugo ka funkin kam majhabi supporte galon ka karatata kan na geleya malik majhabi mugo te akam mugo na te majhabi tigu tola komo chogo supporterian galon ka be majhabi malika mugo bolo chogo mi ate majhabi tigu to ka mugo bolo chogo la kasoro ne laje dalilau fana la kacaya maliki kam ewa hakilina de ni qur'ana ne hadisa bebe majhabi fana la yaro ahmara koni tam ali hadisa de suruka teme maliki ka min ka araye fo aka araye kacaya ni qur'ana ne hadisa be nyogonta maliki de yoye ka teme toka me aka majhabi mo de kera supporter bagawiye galon ka ante majhabi bila maliki majhabi mo nyogona to ola ka teliya kabo ewa majhabi fanaka ka delilata safai ka mugo to ulubo ala safai ka majhabi mugo to ulubo ala teliya la ka ewa delilata ka majhabi tabila safai ka mugo de ka telini oye safai ka majhabi mugo ko mi mamun nawo har ka nawo ka kitabu sarhul la jedro abafu majhabi ninde sahalendo min hunyo o tasur ko la parce que safai re ya fu yede ko minne ye kuma fo ni kiden ka kuma nana anene ka kuma bora ni gonkoro aka do ko ne boran ka kuma nambe nyana ma yalla un fatura un boran ka kuma la nta ye kiden tade donc o yetta asuru ka kam majabi tugula mu ko sobe donc nonu ka famu an ka firhu nonu firhu kani aka kala de mais usagi kata delela dema min ka kene wala
delela be min na qur'an sunna bota uni qur'an ni sunna nyogom bila yoro mi abo bila kamu ko ni yelela kito salli abe salli tiya ba ni yere tugude ka yele fo ka kambo salli be tiya mais ni yele nani made i yelela ka surati sagola yi kenye de ka ke wote ka salli tiya mais ni yere de ya dabo kan ka yele fo ka kambo salli be tiya ko almami min banna juma sallima yala abe daga ike baka sallo kofe wa ki ba juma salli a cogo ya fula de do na ye juma farda ye na kariya o ye kafir de parce que qur'ana kono juma ye farda de hadisa kono juma ye farda de ni mo mi ye juma ka farda de na kariya o kafir de mais na ma juma ka farda na kariya a yere ba do juma de do ale de ma juma salli o ye kabaira junubu tige parce que tidon ko ni mo yi juma sabato e tahawuna kan no ya nu ye ma ko tala ako ala bi iddusuku tamponde ki iddusuku kon ka noro kafi ala bi to sebe mo wala fana mo munu nye nyina na ala ko ala bi sebe ulula ciden ye ode fo o kankari madala ni mo mi nye juma sabato e kasoro wujurate ma ko tala dro ako ala bi iddusuku noro ka tampon kala kafi summa la yakunanna min al-ghafilin o ko fi be ke jamakunu munu nyina na alako donc ni yodo almami minna te juma salli aya nyinin kam mun te juma salli akan nasiha kai ka konnan ja kai donc ni atara juma salli afule na mata juma salli ay na ya nan kariya do donne do kafire salli te sa ko fe na ma nan kariya de ayo ujura wore be fo ate juma salli ni almami wore be ebolo minta ale ta sallo ko fe ka le ko fe salli bila ni almami wore ti bolo ma juma farda yen kariya ale de te juma salli ni tawili ni ko doye almami wore te ebolo ni na mabo silamiya kono ebe se ka salla ko fe ka juma salli ya jungu bala ne ona tabe ni salli yoro wore bi bolo de iba ko fe salli bila kata salli ni salli yoro ti bolo de to ama juma farda yen kariya donc junubu tigi do tanka te juma salli donc o be salli a ko fe fardaw tola ka junuba yereka bo ko ni sanji nana ko misiri do be jamu ke musiri to jamu to te jamu ke e salira misiri do la ma jamu ke yala abe daga kata safo kumbe misiri worela ka jamu kumbe tanke ye misiri min ke no ka surate jamu ke kanata ko be ta urugu sanyeni ko be ta be misiri wore ka jamu maka safo salliye parce que jamu ko min yere fule ne anana darra gelende kama jamana inde jamu chama nyere ke fiqhu la hadisa wala ni jamu darura laje jamu chaman de ke jamana in kono jamu sarati re madafala sala yare dro ani fari faga dro ani makote dinala ani ka dina mambo imbolo an ka jamu chaman ye fari faga ka jamu ke kata sigi tele ukoro ka jamu ke kata dasu kono barola ka jamu ke kata filmu kuntalla jawla ode jamu no yambolo sino chiden mun jamu ke be chiden ka jamu mi foko chiden kan sariya no yaye chiden yin minke ewa madina yi hakken minke amma sabati ko chiden de laka jamu ke sanji kama hadisa munun nana hadisa de ifudo jamu de la tara chiden karisa minna ni buna basa ko ko e salli farilla sara faranyon ka ye futuru ni safu faranyon ka ko ewa siranyate bo tamate ko buna basa wala munda ko li alla nyu harija ummatahu chiden yo kede puru ka degumbo kam mantonka do ga fo ko chiden yin jamu ko siranyate ko sanjite foite soko galla bumbaji nono ko hadisa kuma chamun de benni hadisa ina ako mu'min be hadisa ina li alla nyu harija ummatahu ko yasuru de gundo de be buna basa mode fo jamu make gansa de gundo de be buna basa ko siranya de te tamante ne de gundo ko ni tumbe buna basa mode fo jamu inkera ode kama na make gansa te
ko cide ko juma do ka to minbari ka do nana ako cide ko ewa sirawu tigara de dabo halakira de sanji tigara sanji ko banna cide nya to minbari ka ala deli cide ma jigi minbari ka de pour juma sanji ya damina fo kunnugo juma jibe jigi cide ya jamu ke dunya me ko ya jamu ke dogo kunda fale sanji be jigi fo akunnugo juma de cide se wer la minbari ka doro cin nana tuna ko cide nima ala deli jin ka jo siraw tigra kogo binna dabo bake ka to jila cide ko allahumma hawalaina wala alaina ako ala ika jinyele maka bwanka ika jigi kungo konona la to konona na kulu baw sanfe mi akana jigi marina konona la o bora o juma fana jibe jigi manina terefera wala mi marina konona jite to nyala donya me ko cide nya jamu ke ola ndella ka kalanden do nyinin kaya ko jamu ko mimbe an ka jamana in kono e be kala ke saudiya madina jamu ko be chogodi akonne santani duru ke madina ne mu ye ku ye jamu ke sanji kama mai santani duru ko ale ya ake na le mai ko jamu ke ra sanji kama ale kuni mai donc jamu ko min be ke soni ni sama ya yere donna yere muhimmin ka dina yere hamina mako bila ni sanji ya fi jabde be tige tankin ni ka sallite ke a cogola jamu sanji fumpura jamu kunun ka sumaya to jamu ni salaya ni ani farifa ni salaya ni farifa sanji munun be ni jamu ye bo munun be ni jamu ye ji si munun be ni jamu do ni ka bo yufu ko prepare la tige adarwa gilo de be no nana da be jamu ke me sanji bete jamu ye sumaya be fanate jamu ye bo noni ne vambu be fanate jamu ye fugu de ka famu donc e be sallira misiri minna tanke wu ka futuru salli u benu ka safo salli safo bi sore kana ta ko be tan no ya wore nyini ko be bo misiri la kata safo salli misiri do la jamu kama to i ka misiri na ni safo wakati sere ba salli o de kanyi ko bo do be faransi ko ne ale be ta bara yoro la mana fajiri salli fajiri wakati basro mobili kono na be shaka bara yoro la wakati be teme na be wuli fana basro wakati masse wakati be se ka to mobili do kono be se ka salli wa abe se ka salli ka to mobili kono abe metro kono be mobili ko be avion ko be bato kono ni salli wakati sera ire bado na abe jigi wakati be teme wakati min do fana ani salli wakati te se ka fara nyogon ka fattaqullaha masatatum ala ko sira ala ya kashe ko damayira ebe boli fon min kono ibe se ka salli chogo min ke okay iki ka salli ha konne ebe sallila enya be jona bika abaki kika fendo sunya yere bado nima kuma fe nima salliti kana beta sallitige ika sallitige ki kan na folo ma fen kisi folo o ko fe be salli bashi tola subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوكا إنك كوني شمرو توترتان لبان سلا دو بفرنيوغا كان نبرد سلي أفلو التراويح نو بنا ويتالوما كوفتو كنا فرنيوغا كدورك أفلو التحجد ko bala ki diwe nyaji mama ama fanan ba Aisha radiyallahu ta'ala anha hakikanto hadithala min sahih muslim kono كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره
وفي العشر الأواخر من ما لا يشتهر في غيره. كشفات صلى الله عليه وسلم أبي جيا باتلا سنغر لا أتمنى وكواتي تولا نسنغر دمنا أبي توفر باتوكا أباسي كوبيك أتزك أدومين كنك واتي تولا غني توتريتان لبان فانا سلا أبي توفر جيالي فانا كاتمين فانا كلا توتري موانفولا لا أما لك فو باتوكا ننو كسبه توانا نسنغر دونا كبولو فاكلينك تريتان لباتاكا كما ترى ليلة القدر كان كسر ولله وتوفى وباتم بكلا ويشيبا صلى الله عليه وسلم أكون يفاين ولي سفيان فلا سلي كذاك كانوا من يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أكون مؤمن كان ليلة القدر ينميا كاكسلا إباكلا لمن يالي كما نبرا جيني ويصل لك جرمون فكالا بيفهموا بلا ni ko famiya yalan ka fɔ ni safo seli banna ka ban fo ka taa se fajari kɛnɛ cili magwɛma o bɛɛ ye nafila seli waati i bɛ se ka nin bɛɛ kɛ nafila seli la sunkaro tɔ tile tan laban na ciba tun kɛra sallallahu alaihi wa sallam ni tɔ tile tan laban seli a bɛ yɛlɛma misiri kɔnɔ ani a b'a ka somɔgɔw lakɔnɔ a bɛ dɔ fara cɛsirili kan ahya layla i n'a fɔ an b'a saka yɛrɛ ɲɛ mara yɔrɔ ta'ala anha i b'a lɔla k'a fɔ ka jiya bato ma ne ka jiya nafila seli ma sunkalo tɔ tile tan laban fɛn dɔ a ɲinini don ani fɛn dɔ fana kanuni don ka diyagoya tɛ k'a fɔ i ye seli daminɛ safo kɔfɛ fo ka taa se fajari ma ka bɛɛ tugu tugu ɲɔgɔn o tɛ diyagoya ye nka a bɛ fɔ nin bɛɛ ma ko nafila seli nin bɛɛ ye nafila seli ye k'a daminɛ safo kɔfɛla ma fo ka taa se fajar kɛnɛ ci waati ma o bɛɛ ye nafila ni seli waati ni sela ka nin bɛɛ kɛ nafila seli la i bɛ sababa kan i bɛ sunna kan i bɛ hɛrɛ kan nka ni dɛsɛr'o la ni fanga sera min na i y'o kɛ ni ka dɔn k'a fɔ i b'a to yen su laban i b'a kɛ o de ka nɔgɔ i ma i y'a to o ma ni yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ i b'a kɛ su daminɛ o de ka nɔgɔ i ma i b'a k'o ye ni yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ k'i bɛ dɔ kɛ su daminɛ ka ban ka dɔ fana kɛ su laban basi foyi t'o la o misali bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min n'a ka nafila seli dɔ kɛ su daminɛ a sɛgɛnna k'i reposer dɔɔnin kɔfɛ ka wuli ka dɔɔnin kɛ o bɛ kɛra nafila kelen in ɲɛ ma dɔ fana bɛ kɛ kelen o ɲɛ kelen ma o tɔ mɔgɔ min k'a kɛ su daminɛ ka taa se a laban ma a ma dɔ bila o ni ɲɔgɔn cɛ a ma waati don o ni ɲɔgɔn cɛ o tigilamɔgɔ ka hɛrɛ kɛ ni mɔgɔ min yɛrɛ ka kɛ su laban fana ma dɔ k'a daminɛ o tigilamɔgɔ fana ta ka ɲi mɛ dɔ ta ka ɲi n'o ta ye ni mɔgɔ fana ka kɛ su daminɛ la ma dɔ k'a laban o fana ka ɲi mɛ dɔ ka ɲi n'a ye ni mɔgɔ yɛrɛ ka dɔ kɛ su daminɛ ka ban ka dɔ kɛ su laban baasi foyi t'o la o ka ɲi ka b'a sɔrɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnenya ka fɔ ko k'a kɛ nka ni a fɔla k'a kana kɛ lɔnmɔgɔ ko min ma k'o kana kɛ fɔ ma ko a ta'aqib seli kɛɲɛ dɔ bɛ yen fɔ ma ko a ta'aqib lɔnmɔgɔ dɔ kumana o kan k'an k'o kɛ o ye jumɛn ye n'i ka tarawih seli ka witiri kɛ ka fara kan n'o kɛra seli datugu na kama sɔrɔ witiri bɛ kɛ ka seli datugu ni tarawih kɛra tarawih kɔfɛ e ka witiri kɛ a kɛra i n'a fɔ e ka seli datugu kaban jama wɛrɛ fana i na fara ɲɔgɔn kan to ka seli wɛrɛ kɛ tugun lɔnmɔgɔ dɔ kumana o kan o ka ye k'a fɔ ko man kan ka kɛ wali dɔ ka ye k'a fɔ ko ye bidaa ye kama sɔrɔ ni witiri kɛra ka ban seli datugu na n'i mana to kana jama wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka dɔ wɛrɛ kɛ fana tugun a bɛ kɛ bidaa ye nka n'a ye k'a dɔ kɛ an ma seli datugu seli bɛ datugu witiri la an ma seli datugu a ye k'a da yɛlɛ to yen ka lɛri fila lɛri saba di mɔgɔw ma kɔfɛ tugun k'a kɔsegin to kana dɔ kɛ baasi foyi t'o la wallahu ta'ala a'lam. ɲininkali filanan as-salatu khairu min an-nawm yala a bɛ fɔ lajɛni fɔlɔ la walima filanan lɔnmɔgɔ dɔ ka yɛrɛ k'a fɔ lazani fɔlɔ k'a bɛ fɔ o de la o k'o dalilu kɛ min ye hadisa min ni abu dawuda k'a lakali rahimahullah ani nasa'i rahimahullah n'o ɲɔgɔnna wɛrɛw an abi mahzura radiyallahu ta'ala an amnana ka bɔ abu mahzura ma ala ka diyɔma ma kuntu u'adhinu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a kuntu seli wale ciba ye sallallahu alaihi wasallam a kuntu aqulu fi adhan al-fajr al-awwal a kuntu b'a fɔ
fajare seli wole folo la hayya ala al falah الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر لا إله إلا الله أكنت بافا فجر سلي ولا فلا الصلاة خير من النوم مو فشاف لا كترك سلي ولا تدافع أفهم قالك فجر سلي ولا فلا تو كقدر كفا كبك سلي ولا فلا لا أبو جو يكلنا فنا الإمام الطحاوي رحمه الله عليك من عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه عليك كان في الأذان الأول بعد الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم أكو فجر سلي ولا فلو كاتون غلا أولا أبي فو إكان وقفا حي على الفلاح أبي فو قفا الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم وتما فافون غلا كو فلو دوكو كدالي كايرا كفا كو الصلاة خير من النوم كابي فو سلي ولا فلو للا غو كما كان دي سببي k'a fɔ k'a bɛ kɛ seli wele fɔlɔ la o kuma kan tɛ sababa ye kama sɔrɔ a kan bɛ seli wele fɔlɔ min man nin ye o le ye seli wele min bɛ kɛ ka kɔn seli kɔrɔta ɲɛ seli kɔrɔta ani seli wele a bɛ fɔ fila ma ko seli wele fila n'a fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ fɔ fila ma ko seli wele fila n'a fila kɛra seli wele fila ye min bɛ kɔn o le ye seli wele ye min bɛ n'o kɔfɛ o le ye seli kɔrɔta ye a ko le ko salatu khairu minan nawmi k'a bɛ fɔ seli wele de la a tɛ fɔ seli kɔrɔta la anu b'a fila min ko seli wele filanan o le ye seli wele fɔlɔ ye ka bɛn seli kɔrɔta ma kɔsɔ ciba sallallahu alaihi wasallam a k'i kanto bayna kulli adhanayni as-salah a ko seli wele fila bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko seli kɔrɔta bɛ a ko seli wele fila bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko nafila seli bɛ bɛɛ dɔw ka dɔn k'a fɔ seli wele kelen kelen bɛ seli tɔw la fitiri seli wele ye kelen safo seli wele ye kelen nka n'a fɔra ko seli wele fila bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko seli bɛ an b'a dɔn k'a fɔ a kan bɛ seli kɔrɔta ani seli wele de ma ni seli kɔrɔta ni seli wele ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ye fɔ a ma ko seli wele fila nka min kɔni bɛ o fila la o le ye seli wele o kosɔn a kan bɛ seli wele laban de ma fajari ta la min bɛ kɛ ka kɔn seli kɔrɔta ɲɛ dalilu b'a jira k'a fɔ seli wele min bɛ kɛ ka kɔn seli kɔrɔta ɲɛ a ye fɔ a ma ko seli wele fɔlɔ alimami Muslim rahimahullah a ka min lakali ako an ba Aisha radiyallahu ta'ala anha alayka lakari ako ciba ma kana yanamu awwal al-layl wa yuhyi akhirah ako ciba sallallahu alaihi wasallam atume su kunjuna atume suno sulama abo kana flasila thumma in kanat law hajat ila ahli qada hajata ako ni sulama sala nasra makoba musula abe amakola nya musula thumma yanam oko fabe suno فإذا كان عند النداء الأول كوني سلي ولي فولو كلا يتلو مالو كوني سلي ولي فولو كلا قالت أم بايشاكو وثابا شبا صلى الله عليه وسلم أبي ولي فأفاض عليه الماء أبي جيب أيرك وقرم أبي جنباكو وإن لم يكن جنبا ناسا تجنبا نولا توضع وضوء الرجل للصلاة أكو ناسا تجنبا لا أبي سلجي تهينا فمو أبي سلجي تهينا مكاسلي ثم صلى ركعتين كو كوفي كابي لوفلا سلي لوفلا بسلا وي ولي لوفلا بسلي كون فجر ينو فجر نفرا لوفلا او لوفلا بسلي تمنام ناني سلي ولي لابان كلا انو بافلا مو سلي ولي فلانا تمنام نانو كلا ابي لوفلا سلي واتي لك سوسا فجر لوفلا سلي ام بايش رضي الله تعالى عنها ابا فلو سلي ولي لماني كو سلي ولي فولو وما فا فوم غلا كو سلي ولي فولو او كامي سلي كوروتا اني سلي ولي لابان لما ni ka fila fara ɲɔgɔn kan seli wele o bɛ kɛ seli wele fɔlɔ ye seli kɔrɔtɔ bɛ kɛ seli wele filanan ye kama sɔrɔ seli min bɛ welela o ye ka taa sɔrɔ dugusama bɛ o tɛ welela k'a fɔ ko waati sera o bɛ welela le ka mɔgɔw lasɔmi ni mɔgɔ min kɛra nafila selibaga ye a tigi y'a lɔn k'a fɔ ko sugurodon waati sera ni mɔgɔ min yɛrɛ kɛra sunɔgɔbagatɔ ye o tigilamɔgɔ y'a lɔn ko sugurodon waati sera nka o tɛ kɛla k'a fɔ ko seli waati sera mɔgɔ ye taa seliyɔrɔ la ciba sallallahu alaihi wasallam a ko ɲɔgɔn fɔ abu mahzura ina fɔ nana abu dawuda ka kitabu kɔnɔ ɲɛma ni nasayi ako qultu ya rasulallah allimni sunnat al-adhan ako ciba ma sallallahu alaihi wasallam ko seli wala sunna mi ko karola wa kam gala ciba sallallahu alaihi wasallam fa masaha muqaddam ra'si wa qala ciba ka akunya fela josi ciba ki kantoma taqul allahu akbar ciba ka kara seli wala nyala ciba na fo fa in kana salatu subhi kun fajar seli salawati bina qultu ya fo as-salatu khairun min an-nawm as-salatu khairun min an-nawm
yen fo seli wala la wato ni fajar kana ci la wati na bina seli min wala wati ya fo as-salatu khairun an-nawm as-salatu khairun an-nawm ni fenye ci ba sallallahu alaihi wasallam aka abu mahzura kana seli wala nyamina anana riwaya barala as-salatu khairun an-nawm as-salatu khairun an-nawm fil ula min as-subh ako seli wala folo fajar kana ci ni ko ko salatu khairun an-nawm be folo la o kore mi seli wala me ka ko seli korotanye ni na dalu shama bayra ka fo as-salatu khairun an-nawmi abe fa seli wala mina wala seli wala mi me ka fajar kana chini ko fe ni min bana lo fla be seli ka ban ka fajar seli korota nota mi me kala sudu talaw ya ate fo wala wallahu ta'ala a'lam in ngale samana koni mo me kuma Allah ta'ala mangoto ka ko ti la mo kana lama ko de la ka falina ka don ka halisa da mi ra ka ko be se ka ke ama fina imati la mo ka la ine famia la ma ko la ka fɔ ko ne b'a la mankutu fɔ i kana lamaga a ma fɔ ten a fɔla le n'i b'a la o tala mankutu fɔ i kana bɔ ɲɔgɔnya ni i kɛwale dɔw ye n'i ko masana la o tala bɛ jigin su laban na i kana jigin ka bɔ yɔrɔ sanfɛta dɔ la k'i ma jigin duguma k'a ladegin n'a fɔla k'i kana lamagali kɛ o kɔrɔ min i kana ladegini de kɛ n'o tɛ min ye lamaga ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ balila o ma o tuma fɛ n'i b'a la mankutu fɔ i bɛ se ka lamaga cogo la min diyalen ye mais i kana ladegini de kɛ i kana ladeginin dɔ kɛ min bɛ kɛla ka bɛn ala mankutu ma n'i ka ala mankutu dɔ fɔ i kan'o ladegin n'i ko bolo bɛ ala la i kan'i bolo yira n'i ko sen bɛ ala la i kan'i sen yira o n'a ɲɔgɔnnaw i kana ladeginin kɛ a bɛ fɔ o de ma ko at-tashbih wa at-tamthil mais i kana lamaga i kan'i sen kɔrɔ dɛ i kan'i sen majigin yɔrɔ dɔ bɛ siyɛn yɔrɔ dɔ bɛ wɔɲɛnɛ i kan'o siyɛn a kɔrɔ to ye o de fɛ n'an b'a la o tala mankutu fɔ an kana ladeginin kɛ i ka hadisa min fɔ hadisa fana sabatini lo kama sɔrɔ imam Muslim rahimahullah عليك الله كليك وشبه صلى الله عليه وسلم أبي الله تعالى مقدوف له يأخذ الله عز وجل سماواته وأراضيه بيديه فيقول أنا الله ويقبل أصابعه ويبسطها أنا الملك شبه صلى الله عليه وسلم أبي الله تعالى مقدوف له أقول نيكي أمالون سلا الله تعالى بسان فراورون فلام نابلو أني دو فراورون فلام نو كلا الله تعالى أمنا أبولو كنو شبه صلى الله عليه وسلم atongo fala wati na abata galasi abata ga dayele woto ma fe abe Allah taala kam mansaya abole ira lana woro tole o so la ka bo ci ba ro fana sallallahu alaihi wasallam ci ba fana ka aya do karamin baraka to wana na sala inna Allah sami'un basir ani asemi kala inna Allah kana sami'an basira ci ba sallallahu alaihi wasallam aga abolo kondo bla tolula naka do bla anyala ina fona na sunan bi dawda kono nyamma o tuma fɛ nin min nana ka bɔ ciba yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam a ma bɔ ɲɔgɔn yali kɛ a ma yira nin yɔrɔ la k'a fɔ ale ka yeli na ala ka yeli ye kelen walima ka mɛnni na ala ka mɛnni ye kelen nka laɲini ye min ye k'a yira k'a fɔ Alahu Taala bɛ yeli kɛ tiɲɛ na ani Alahu Taala bɛ mɛnni kɛ tiɲɛ na a ma yeli fila bɔ ɲɔgɔnya ɲɔgɔn ma nka a ka mankutu de sabati kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ele bɛ yeli kɛla tiɲɛ na ɲɛma ala fana bɛ yeli kɛla tiɲɛ na nka yeli suguya kelen tɛ ele bɛ mɛnni kɛla tiɲɛ na ala fana bɛ mɛnni kɛla tiɲɛ na nka mɛnni suguya kelen tɛ ele bɛ fɛn min na i bolo Alahu Taala bɛ san fara 7 ni dugu fara 7 ala b'a minɛ a tɛgɛ kɔnɔ ala b'a minɛ a bolo ka ban fana ka a bila ani k'a jɛnsɛn cogo la min tɛ Alahu Taala ye a bɛ a yirala k'a fɔ ko tiɲɛ na a bɛ kɛ nka a t'a minɛ cogo bɔ ɲɔgɔn la ɲɔgɔn ma o tuma fɛ n'i b'a Alahu Taala mankutu fɔ i kana bɔ ɲɔgɔnya i kana fari yɔrɔ dɔ yira walima i kana haraka dɔw kɛ ka lamaga dɔw kɛ ka bɔ ɲɔgɔnya o lamaga suguya ma nka min nana ka bɔ ciba yɔrɔ ka bɛn nin kɛrɛkɛrɛli ma yala i bɛ se ka ni ɲɔgɔn kɛ wa i n'a fɔ ni ka aya kɛra don min na inna allaha kana sami'an basira i n'a fɔ a nana sunan nabi dawuda kɔnɔ ɲɛma a ko ciba ko sallallahu alaihi wasallam to ana ka aya kɛra inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna allaha ni'ma ya'idukum bih inna allaha kana sami'an basira قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو إبهامه على أذنه والتي تليها على عينيه أكو توانا من شيوا كان آية نكرا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه عليك كان توكل كشيوا صلى الله عليه وسلم أكابولو كون دوبلا أتولوكا من تقولوا لا كوبلا أنياكا كوبا يراكافو الله شيوا صلى الله عليه وسلم أبين مانغوتوس سباتي أبولي نيافولانا يروتولا wato ni kani ayan suya kana walma ni yoro ni kere kere buluma ni ko kana lumina walma ka fasari mo yebe flelike
n'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔ mun ɲɛfɛ o bɛ faamuyali kɛ o ka lɔn k'a fɔ Alahu Taala mankutu sabati nɔ a tɛ bɔ ɲɔgɔnya fɛn si ma baasi t'a la i ye nin kɛ nka n'i k'a lɔn k'a fɔ n'i ka nin suguya kɛ a bɛna ɲagami o ma a bɛna miiriya dɔ bila o kɔnɔ o tɛna faamuyali kɛ i kana sɔn k'a kɛ nka n'a bɔra nin yɔrɔ la yan i kana sɔn fiyewu k'a si kɛ kama sɔrɔ min mana ka bɔ ciba yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam i kana sɔn ka bɔ ɲɔgɔnyali kɛ o la o tuma fɛ n'i b'a Alahu Taala mankutu fɔla waati min na i kana bɔ ɲɔgɔnya i kana lamɔ dɔw kɛ k'a fɔ k'a bɛ nin ɲali ma ani kana bɔ ɲɔgɔnya fɛn si ma o ni ani kana lamaga yɔrɔ dɔ bɛ wɔnyana k'o siɲɛ walima ka fɛn dɔ ta ka bila o lamaga suguya o ko tɛ i bɛ se k'olu kɛ mɛ i kana lamaga le kɛ lamaga min n'i bɛ fɛ ka bɔ ɲɔgɔnya a ma fo n'a kɛra fɛn ye min nana ka bɔ ciba yɛrɛ yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam k'a k'o kɛ nka n'i ma y'o kɛ fana kɔ i b'o kɛ mɔgɔ le ɲɛfɛ mɔgɔ min n'o ka faamuyali ka bɔ n'a tɛna problème bila o ka faamuyali la wallahu ta'ala a'lam ɲininkali naaninan ko ni mɔgɔ bɛ taa roko la ko yala k'i bɛ Allahu akbar fɔ kɛ wa ani bɛ taa sujudu la an b'a f'i ɲɛna ko Imam Bukhari rahimahullah ani Imam Muslim rahimahullah olu ka lakali kamina Mutarrif bin Abdullah ma ale k'i kanto صليت خلف علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أنا وعمران بن حسين فكان إذا سجد كبر وإذا رفع رأسه كبر وإذا نهر ركعتين كبر فلما قضى الصلاة أخذ عمران بيدي فقال ذكرني هذا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم ولقد صلى بنا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم مطرف بن عبد الله ألو قولنا سلا علي كوفي علي بن أبي طالب كوفي علي أني عمران بن حسين أكو علي جنغلا سلا tuma n'a ka sujudu bɛ a b'a fɔ ko Allahu akbar n'a ka a kun kɔrɔta a b'a fɔ ko Allahu akbar n'a ka ruku kɛ a b'a fɔ Allahu akbar n'a wulila ka bɔ ruku la a b'a fɔ ko Allahu akbar tuma n'a bɛna seli bana Imran bin Husayn a ka Mutarrif minɛ a bolo ma a ko nin cɛnin ka seli suguya min ka nin ye k'a ka hakili lajigi ci b'a ka seli suguya kɔ sallallahu alaihi wasallam o tuma nin ye dalilu ye k'a fɔ n'i bɛ seli kɛ n'i bɛ taa ruku la i b'a fɔ Allahu akbar n'i wulila ka bɔ ruku la i b'a fɔ sami Allahu liman hamida ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه نبدا سجود له الله اكبر نقول كبا سجود له الله اكبر ابن يلما موكا بي الله اكبر فوك اولولا ينفع وصلت لك وجبير نما صلى الله عليه وسلم الله تعالى اعلم ينقال ورنا والما ينقال لورنا كوني مون بنا سلا كو يلا كو ذكر مو بك كبا كانكرتنا ايوا اما فينا ان البخاري كان مسلم كان عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال إن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عليك كاندو كو كان كورتا نذكري تمانا من أني مغو بنا فرد سلا كو تنغلا فنيه برا بكلا مينا چباكا واتلا صلى الله عليه وسلم وبرنا كفاني مغو تمانا سلا وبو كان كورتا نذكرو كليه ابن عباس فناكي كاندو كنت أعلم إذا انصرف بذلك إذا سمعته ako ntube wallona tumanamna ne selibana malon ka be kankorota ma noko kankorota ne zikuru kele kontu walo la ka foko selibana kama so ibn abbas radiyallahu ta'ala anhuma ale dungana demsan la moye ciwa ka wati sallallahu alaihi wasallam ana riwaya dola ma kunna na'rif inqida'a salati rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa bitakbir ako antu talon ka foko ciwa bana sallallahu alaihi wasallam fotu banamna nanga kame abe afara Allahu akbar ko me zikru mo be ka seli ko fe subhanallah fo mo be ke alhamdulillah fo mo be ka Allah ko fo mo be ke ciba sallallahu alaihi wasallam atuma fo chuya mo ba me ni fo chuya mi o to baraka ko sunnalo ka fo ni seli bana zikru mo be ka seli ko fe ikana ke dugona ya ke kana kamina be me ngai ko ne ji ya kana ke kana mimbe nyamini ka to ma ni be tashuju ka mo to la ani min bɛ tɔgɔ ka zikuru ɲaamo ma dalu mana ka faranfasali don zikuru dɔ ni zikuru dɔ cɛ o tuma fɛ min ye sunna ye o de k'a fɔ zikuru mun bɛ kɛ seli kɔfɛ baasi t'a la i y'a karan cogo la ele yɛrɛ tolo bɛ dɔ la ɲami ma o de tun bɛ kɛla jiba ka waati la sallallahu alaihi wasallam wallahu ta'ala a'lam ɲininkali wɔɔrɔnan dɔ ka ɲininkali kɛ ko yala ko mɔgɔ bɛ se ka itikafo kɛ waati wɛrɛ min tɛ sunkalo ye wa an b'a fɛnɛ ko baasi t'o la itikafo bɛ se ka kɛ waati wɛrɛ min tɛ sunkalo ye kamasɔrɔ أنا بخاري مسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن عمر رضي الله تعالى عنه قال يا رسول الله إني نذرت في الجاهلية أنا أعتكف يوما في المسجد الحرام قال أوفي بنذرك أكو تشيبا صلى الله عليه وسلم مي عمري أكو تشيبا نتونغا داكان دوتا كانتو جاهلية واتلا كولومباليا واتلا كفومنا لونكينك إتكافولا مكا مصر كونو تشيبا كما صلى الله عليه وسلم هي داكان بو أتويالا
ika la nyini nyamma yaketi nazo Allah so tundo ci ba tundo na la kari la sallallahu alaihi wasallam lon ma do kan ga dalle ka fo basita la mawse ga itikafu ga wati burala minte sungaro do fana ga dalle ga ci ba sallallahu alaihi wasallam atme to ga itikafu ga sungaro ga sando la sungaro do tatte mena ga itikafu ga silden karola ko bara ka ko itikafu be ga wati burala minte sungaro ni itikafu be ke basita la be se ko ga na fanga fana nyamma nga ka jama ke nyonga ka jama fara nyonga ka organiser ka labama ka fɔ nin lon lo ko ɲɔgɔn kɔnɔ i ta itikafu kɛ walima nin lon lo karo kɔnɔ i itikafu kɛ o ye bida o tɛ bɛn i kelen y'a kɛ basi t'o la mɛ ka kɛ jama bolo ma ka kɛ jama bɛ taa kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o kala n'o bɔra sunkɔrɔ tɔ tile tan laban na ka ban ni kɔkɔ kala bida o tɛ bɛn o tɔ fɛ ni k'o lɔn i b'a lɔn jama tabiligi bɛ m'o kɛla ni ka ɲɔgɔn lasɔrɔ alamisa n'a y'a sɔrɔ o b'a kɛla ni itikafu miiriyale ye n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛla itikafu miiriyale kɔsɔn a tɛ bɛn bida lo kama sɔrɔ a labɛnna ka organiser ka kɛ alamisa ɲɔgɔn sɔrɔ n ye sisan n ye itikafu kɛ misiri bɛɛ la o sago bɛ misiri m'o la n'a kɔlɔ ya bɛ kɛ bida ye o tɛ bɛn nka i kelen y'a kɛ waati kana kɛrɛkɛra la n'o kana kɛrɛkɛra ni min nɔgɔlen bɛ i bɛ se k'o kɛ ka itikafu kɛ misiri la fana a sariti tɛ ka fɔ k'a kɛ juma misiri fo n'a y'a sɔrɔ juma bɛ ne sɔrɔ itikafu la n'a sɔrɔ i bɛna tile tan kɛ itikafu la siga t'a la juma bɛ ne sɔrɔ yen i y'a kɛ misiri la juma bɛ seli misiri min na i kana bɔ ɲɛma kama sɔrɔ n'i bɛ misiri la n'i bɔla i ka itikafu tiɲɛna n'i bɛ misiri la n'i bɔla itikafu tiɲɛna fo n'a kɛra dɔrɔra ye o kosɔn n'i bɛ fɛ k'a kɛ misiri la juma bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na itikafu min na i y'a kɛ misiri la juma bɛ seli misiri min na n'o tɛ n'a sɔrɔ juma tɛ nin sɔrɔ yen diyagoya tɛ kɛ juma misiri la wallahu ta'ala alam ɲininkali wolonfilanan fɛn kɛnɛmani mun bɛ n'o bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ ko yala ko faga bɛ daga basi foyi t'o la fɛn kɛnɛmani mun bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ o faga bɛ daga i n'a fɔ soso bɛ ɲami ma ani dugumɛnɛw bɛ ɲami ma mun bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ i bɛ se k'o faga nka n'i b'o faga i y'o faga cogo la min ka ɲi kibako sallallahu alaihi wasallam idha qataltum fahsinu alqitla nabi fagali kɛ ay fagali kɛ k'a laɲa a tigilamɔgɔ fana ka ɲininkali kɛ ko sirandɛrɛ ani ɲinan ta la ko fagali bɛ cogo da ma fana ko basi foyi t'a la a n'a sahih muslim kɔnɔ kiba sallallahu alaihi wasallam a kɛ kan to man qatala wazghatan fi awwal darba falahu kadha wa kadha min hasana ومن قتلها في الضربة الثانية فله كذا وكذا حسنة دون الأولى ومن قتلها في الضربة الثالثة فله كذا وكذا حسنة lidoni athaniya ako ni mɔgɔ min ka sirandɛrɛ ani ɲinan ta la ni mɔgɔ min ka faga bɔgɔli ya fɔlɔ la kɔrɔ min i ka bɔgɔ siɲɛ kelen ka faga o baraji ka bon kosɛbɛ ni ka faga siɲɛ fila kɔrɔ min ka bɔgɔ kaban ka bɔgɔ a fagala ka sababuya kɛ bɔgɔli filanan ye o baraji bɛ fɔlɔ duguma ni mɔgɔ min yɛrɛ ka bɔgɔ siɲɛ ko saba ka faga o fana baraji bɛ filanan duguma o b'a yɛrɛ k'a fɔ sirandɛrɛ fagali sunna lo a kan ka faga ka sababuya kɛ tɔɔrɔya caman b'a fɛ wallahu ta'ala alam ɲininkali seginna ko ni mɔgɔ min donna seli la lɔ dɔ tɛmɛn'i kan limamu sigila tahiya laban na o ye bɛnnile ka tahiya fɔlɔ ma ka taa sɔrɔ limamu bɛna suratul ibrahimiya karan ko yala k'i bɛ se ka karan ka fara kan na i bɛ se ka karan ka fara kan a b'o ɲama fana n'a sɔrɔ e ka lɔ kelen de sɔrɔ limamu nana sigi lɔ laban na o bɛnnile ka lɔ kelen ma o t'i le sigiyɔrɔ ye nka e sigila limamu kɔfɛ i bɛ tahiya karan i bɛ suratul ibrahimiya fana karan madama limamu ma salamu bila fɔlɔ zikuru mun kan ka kɛ i bɛ nin bɛɛ kɛ madama i tugula limamu kɔ sigili la i tɔgɔ kɔ zikuru fana na kiba sallallahu alaihi wasallam a kan laso la a ko ni seli sera n ta seli ma wa alaikum sakina ka taa sɔrɔ jigimafa ani mafantiya o le bɛ ni an ye an fana bɛ tagamana k'a bɔ o le ma o kɔrɔ min an kana girin-girin ka taa seli la kiba ko sallallahu alaihi wasallam idha ataytum as-salah fa'tuha wa alaikum sakina a ko tuma na min na n'an bɛ taa seli ma an ye taga ni mafantiya ye fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu a ko n'an ka min sɔrɔ k'an y'o seli ni min fana tɛmɛna kan k'an y'o dafa ni hadisa sabatila a bɛ bukhari muslim kɔnɔ o b'a yirina k'a fɔ n'an ka limamu sɔrɔ ɲɛma an fana bɛ tugu limamu kɔ ɲɛ kelen ma o tuma fɛ n'i sigila limamu kɔsɔn limamu bɛ zikuru min kɛ i fana y'o kɛ n'a sɔrɔ a bɛ ibrahimiya kɛra i b'o fana kɛ madama a ma salamu bila fɔlɔ i b'a k'o cogo la